Araba October kalo klishigi samba flani muga anduru DMS-TV channel muso ni jioni nyantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sananga da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da kulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni la carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tɛnɛ tɛmɛnen Octobre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kan ka Malifintigilakaw olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kɔlɔnjɛba localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na état-major ka kɔrɔfɔ la ka nin communiqué yɛrɛ kɔnɔna kan ka Malifintigilakaw ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération kun kɛnbɛnnen ka ɲɛsin Bamaci walima o daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni ma wa opération in kɛra sɛbɛn bɛ an ka Malifintigilakaw bolo ka d'a kan u sera ka tiɲɛ don Bamaci walima daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna Kɔlɔnjɛba localité la Alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 2 su ne ka dugujɛ juma na Octobre kalo tile 3 san 2025 ko dɔw ka so yɛrɛ kɔni binna Kalana Kɛlɛbugu localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Buguni région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni so bin yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta yɛrɛ kɔni ka d'a kan a kɛra sababu ye ne ka maa 4 bɔnɛ ani na ale ni ka maa 3 yɛrɛ kɔni jugu wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka nin yɔrɔ sigiba localité ma nin yɛrɛ kɔni bila deuil la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali kiriko minisiri kɔrɔ dɔ ni o ye Maître Mamadou Ismaïla Konate yɛrɛ kɔni ale bɛ vidéo dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka vidéo min carila kosɛbɛ ka d'a kan vidéo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka nin kiriko minisiri kɔrɔ ale kɔni bɛ révélation baw yɛrɛ de kɔni kɛ an ka premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ni o ye Choguel Kokala Mayiga ni o yɛrɛ kɔni datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka kiriko minisiri kɔrɔ yɛrɛ kɔni révélation ba minnu yɛrɛ kɔni kɛ Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni kan o révélation ni yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga ka wagati laban datuguli ko yɛrɛ de kɔnɔna an bɛna da se o révélation bɛɛ lajɛlen ma ne k'a walawala aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Tɛnɛ tɛmɛnen Octobre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali Conseil national de transition olu ka Octobre kalo session ordinaire yɛrɛ kɔni daminɛna nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o dayɛlɛli baara yɛrɛ kɔni an ka Conseil national de transition ni o ye CNT olu ka président ni o ye Général Malik Diaw yɛrɛ kɔni ale bɛ dénoncé kɛ a bɛ puissance étrangère caman yɛrɛ kɔni ɲagami an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko maa yɛrɛ de kɔni bɛ ka Bamaci walima nin yɛrɛ kɔni jugurama don u ka wagati laban attaque nin yɛrɛ kɔni na ni ka ɲɛsin jamana carburant yɛrɛ kɔni ma Kari tɛmɛnen Octobre kalo tile 5 san 2025 Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahmani Tchani yɛrɛ kɔni ale bɛ taa meeting dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Terraville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Niger jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmaa ka meeting yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛ layidu ta Tera sigiba maaw yɛrɛ kɔni k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ Tera sigiba maaw ye jɔrɔna ko minnu yɛrɛ kɔni ta ale président yɛrɛ kɔni kulo ka meeting yɛrɛ kɔni senfɛ k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ a ka jamana kɔnɔdenw kan Kasangani scandale ban bɛ sen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Faransi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o da yɛrɛ kɔni bɔ premier ministre kura fana ka démission ko yɛrɛ kɔni na min ye France insoumise leader dɔ yɛrɛ kɔni ni o ye Jean-Luc Mélenchon yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ kosɛbɛ ni ka Emmanuel Macron critiquer kosɛbɛ n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko Faransi bɛ kɔlɔnjugu fɛn fɛn kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bɛɛ lajɛlen dabɔra Emmanuel Macron de la ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Tɛnɛ tɛmɛnen Octobre kalo tile 6 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko nin don kofɔlen na kan ka Malifintigilakaw yɛrɛ kɔni frappe aérien dɔw kɛ Kɔlɔnjɛba localité yɛrɛ kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa état-major y'a jira k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na ko frappe nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sɛbɛn bɛ an ka Malifintigilakaw bolo ko wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna Bamaci walima yɛrɛ kɔni nana lajɛ k'u bɛ bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Malifintigilakaw ka mission d'escorte dɔ yɛrɛ kɔni ma ko wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min an ka Malifintigilakaw olu sɔrɔla ka ni opération ba in yɛrɛ kɔni daminɛ opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Bamaci walima o daga sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamaci walima minnu kun nana essayer k'u bɛ bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka Malifintigilakaw ka ni convoi yɛrɛ kɔni ma komi an ka Malifintigilakaw ye opération kɛ ni ka ɲɛsin o Bamaci walima ninnu de ma ko ni opération in kɛra sebaaya ye an ka Malifintigilakaw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan état-major yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko frappe fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Bamaci walima daga sigiyɔrɔ
o ma kɛra sababu ni ka tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major ale bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sen dɔrɔn ni opération in na a b'u fo u ka teliya hali ni u ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ ka da ka ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka sebaya sɔrɔ ni opération in na. Wa état major bɛ sinsin a kan kosɛbɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni to banbaci walimaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli baaraw la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na wali min bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni ka banbaci walima o menace yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 su ne ka dugujɛ juma na octobre kalo tile 3 san 2025 ko kalana kɛlɛbugulu wali tɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Buguni région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wali juguba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra ni maa ninnu sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni don kofɔlen in na ko juma tɛmɛnen octobre kalo tile 3 san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati yɛrɛ kɔni ko so dɔ yɛrɛ kɔni binna kalana kɛlɛbugulu qualité kɔnɔna na wali min kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ sigibaa maa yɛrɛ kɔni wulila ni dusumakasi yɛrɛ de kɔni ka da ka so bin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka maa caman bɔnɛ ani na ko kabini so in yɛrɛ kɔni binna bila fɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɔra o la o de ye ko maa 4 de bɔnɛna ani na ale ni maa 7 joginna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka nin so kofɔlen yɛrɛ kɔni bi ale ni so in yɛrɛ kɔni binna lahalaya minnu kɔnɔna na olu kɔni ma dɔn fɔlɔ nka ni dusumakasi ko min yɛrɛ kɔni kɛra nin localité kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ne ka du caman yɛrɛ de kɔni bila deuil la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Buguni autorité locale ale ni Buguni secours maaw yɛrɛ kɔni ko kabini wale yɛrɛ kɔni kɛla olu wulila kosɛbɛ ni ka u cɛsiri yɛrɛ kɔni walasa ka dɛmɛ don teliman kɛ ni ka ɲɛsin maa joginniw yɛrɛ kɔni ma min ye autorité locale olu fɛnɛ bɛ ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ ni yɛrɛ kɔni tora ni wale jugu in na Buguni sifinnakaw ka conseil régional olu kɔni ye communiqué kɛ ni wale jugu in yɛrɛ kɔni kɔfɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin famille ma famille minnu yɛrɛ kɔni ka maa tora ni wale jugu in na wa u bɛ dugawu dɔw yɛrɛ kɔni kɛ maa joginniw yɛrɛ kɔni ye ko Ala ka nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an fɛnɛ bɛ dugawu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maa yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni wale jugu yɛrɛ kɔni an bɛ dugawu de kɛ k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ juginna k'u da yɛrɛ kɔni bɔ nin ko in na an bɛ nɔgɔya dugawu yɛrɛ kɔni kɛ olu fɛnɛ ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Buguni sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ deuil la ka d'a kan ko nin so bin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka n'a dɔn wale min kɛra sababu ye ne ka nin so kofɔlen yɛrɛ kɔni bi nka ɲani o yɛrɛ kɔni cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi secours yɛrɛ kɔni bɛ ɲinini na halisa walasa ni maa minnu yɛrɛ kɔni tora ni bɔgɔ min yɛrɛ kɔni duguma ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka olu labɔ teliya la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na jakumata dɔ yɛrɛ kɔni carila kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan jakumata min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne kana kuma misɛnnin yɛrɛ kɔni caya an ka jamana politique ko kɔnɔna na maître Mamadu Ismaila Konate ni ale an ka Mali kiriko minisiri kɔrɔ dɔ ye video min yɛrɛ kɔni carila bɔlɔlɔsiraw kan an b'ale de ye video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na video min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka cikan gɛlɛn kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ma ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ni o ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi video in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka nin kiriko minisiri kɔrɔ ni o ye maître Konate yɛrɛ kɔni ale bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni o ye an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni n'a bɛ kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko o kɔni taara bɔ ale la fo farasi faaba la ni o ye Paris maître Konate yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni talen bɔ ale la farasi faaba la ni o ye Paris yɛrɛ kɔni ko maa fila ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni ɲɔgɔn cɛ la ko nka bi ale kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta kuma minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛna u fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka o kuma dɔw yɛrɛ kɔni da jamana kɔnɔdenw tulo kan kuma daminɛ yɛrɛ kɔni na kiriko minisiri kɔrɔ ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko teriyajɛ min yɛrɛ kɔni tun bɛ ale ni Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko dankari la o teriyajɛ in na a ka kumaw kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi kɛ yɛrɛ kɔni ko min ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ko b'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na bonya ale ni teriya ko kɔni tun bɛ ale bolo ne ka ɲɛsin ni maa kofɔlen in ma ale y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni k'a fɔ ko bonya ale ni teriya ko kɔni tun bɛ ale bolo wagati tɛmɛnenw de la ne ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bonya n'o teriya min yɛrɛ kɔni tun bɛ ale yɔrɔ la ne ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma k'o tɛ yen bilen ka d'a kan ko Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni sababuya la Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ka manœuvre jugu ninnu sababuya la a jogo a n'a ka kokɛtaw sababuya la k'a ye Mali yɛrɛ kɔni bila danger la ka d'a kan a ye sinsin politique yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka a bila politique maa tɔw contre la k'a bila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanfɛ ka sɔrɔ a ma nafaba foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la maître Konate yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ ka révélation ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ a y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati min
na ale Maître Konate yɛrɛ kɔni kun be kiriko ministère la n'o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga wagati ni o IBK yɛrɛ kɔni ko wagati kofɔlen na ko Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni nana ha fɔ ale ɲɛna ko Konate me fɛ k'i fɔ ka d'a kan ko diɲɛ bɛɛ y'a fɔ ale ɲɛna ko min ye Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ kɔni ko o kun y'a fɔ Maître Konate yɛrɛ kɔni k'a ka ale Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni minɛni k'a datugu ka d'a kan ko wagati yɛrɛ kɔni na min ye ale Maître Konate ale kun ye an ka Mali kiriko ministre de ye ko Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kun ka kɔrɔfɔla ni wagati yɛrɛ kɔni na ko hali n'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ de kɔni kun laɲini kɛ kiriko ministre yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Maître Konate ye ko ma sɔn ka ale Choguel Kokala Mayiga minɛ ko yɛrɛ de kɔni na ale nana Maître Konate fo kosɛbɛ an ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko wagati yɛrɛ kɔni na ko kun kɛrɛn ni foyi yɛrɛ de kɔni kun tɛ min kun b'a to ale kun bɛ Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni minɛ ne k'a datugu Maître Konate bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko wagati yɛrɛ kɔni na ale ye bilasiralikan ale ladilikan de di Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ma ko dossier min yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ sababu ye ni Choguel Kokala Mayiga ale kɔni kun bɛna kungo sɔrɔ an ka kiriko maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'ale kan ka taa kɛ Choguel Kokala Mayiga ye k'a ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tilennenya don o dossier in kɔnɔna na Maître Konate yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kɔfɛ k'ale yɛrɛ kɔni nana bɔ a kalama k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni k'a ma tilennenya don a ka o dossier in kɔnɔna na ko wa ale kɔni ka faamuya yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o dossier yɛrɛ de kɔni kɛ mɛ ni ka Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni minɛ ni ka datugu kaso yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ an ka kiriko ministre kɔrɔ ale ye ni kuma gɛlɛn ninnu fɔ ni ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ma o n'a taw ta a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka Choguel Kokala Mayiga sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɛmɛ sababu ni k'ale dusu ma kasi kosɛbɛ wa a bɛ hakililajigi kɛ k'ale kɔni tɛ kaso kisi ni ma jɔn si yɛrɛ kɔni ye a bɛ premier ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni fo a ka kekuya ani a ka cɛsiri baaraw la wa a bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ premier ministre kɔrɔ ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka an ka Mali président kɔrɔ dɔ ni o ye Général Musa Traoré yɛrɛ kɔni ka se ka o tiɲɛ ta ka Maître Konate kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali ma da la kosɛbɛ k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min ye Général Musa Traoré ni o ye an ka Mali président kɔrɔ yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko o kɔni nimisi bɛna wasa kosɛbɛ ni Choguel Kokala Mayiga an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale kɔni ma da o la kosɛbɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye fɛɛrɛw latigɛ an ka jamana classe politique maaw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka boli ka t'i dogo an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ Maître Mamadou Ismaïla Konate ni ale de an ka Mali kiriko ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ale bɛ a ka kuma yɛrɛ kɔni kuncɛ ni cɛsiri yɛrɛ kɔni ŋaniyali ye an ka Mali premier ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ la wa a b'a yira k'a fɔ k'ale kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko ani Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni na se ka ɲɔgɔn ye walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u maa fila dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ la min bɛ kɛ gundola kuma ye Maître Konate yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kuma b'ale bolo ni ka o fɔ Choguel Kokala Mayiga ye a tɛ fɛ ka min yɛrɛ kɔni fɔ a ye jama la ko wa ale jigi dalen don a kan k'a fɔ k'o don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a bɛna na ale lamɛn an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka kiriko ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ka nin kuma yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka ɲani ɲagami yɛrɛ kɔni an ka jamana politique maaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ maa caman yɛrɛ kɔni ka faamuya yɛrɛ kɔni na ko min ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni minɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dossier ko dɔ de hukumu kɔnɔna la min kɛra k'a to premier ministre yɛrɛ kɔni na nka n'i ye kiriko ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni jateminɛ kosɛbɛ a bɛ n'a fɔ ale bɛ ka dossier min yɛrɛ kɔni fɔ o tɛ bila dossier yɛrɛ kɔni k'o dossier yɛrɛ kɔni kɛra kabini Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la ni o ye IBK yɛrɛ de kɔni an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kuma ninnu yɛrɛ de kɔni bɔra an ka kiriko ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ la an kɔni tɛ se ka walawalali kɛ maaw yɛrɛ kɔni nin ko in yɛrɛ kɔni nka don n'a nataw la ni Choguel Kokala Mayiga ale ka affaire ko in yɛrɛ kɔni taara yɔrɔ min n'a ye kunnafoniya min sɔrɔ o la an bɛ segin ka na ko kura ye ni ka na o kunnafoniya nin da aw tulo kan tɛnɛ tɛmɛnen octobre kalo tile 6 san 2025 o kun ye an ka Mali conseil national de transition ni o ye CNT yɛrɛ kɔni olu ka octobre session ordinaire yɛrɛ kɔni dayɛlɛli don yɛrɛ kɔni o dayɛlɛli don yɛrɛ kɔni de ye ko yɛrɛ kɔni senfɛ min ye CNT président ni o ye Général Maliki Diaw yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma kɛnɛ kan da yɛrɛ kɔni na a bɛ puissance étrangère yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka ɲagami don Mali ka sɔrɔ ko a n'a ka wariko yɛrɛ kɔni na ko wa u bɛ ka o wale minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa o kɔni ka se ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'u b'u ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ka camion de transport de ma Général Maliki Diaw yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko binkani walew yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin jamana localité caman yɛrɛ kɔni ma ko o bɛ ka caya kosɛbɛ jamana kɔnɔna na wa b'a yira k'a fɔ ko nin walejugu ninnu cayali yɛrɛ kɔni da bɛɛ bɛ ka bɔ puissance étrangère ninnu de yɔrɔ la ka d'a kan ko puissance étrangère yɛrɛ de kɔni bɛ ka jɛkulu maramafɛntigi ninnu jukɔrɔma don ka jɛkulu maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛkɛminɛw ye walasa ka se ka na ni basigibali
waleya yɛrɛ kɔni Sahel region kɔnɔna na. CNT président yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bamaci wale maaw ale ni u jukɔrɔbadonbagaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ karavati yɛrɛ kɔni don ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa ninnu fanga bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ farafinna kɔntinent kɔnɔna na ko maa ninnu yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ ka baga population yɛrɛ de kɔni ma ni k'u ka binkani walew kɛ ka ɲɛsin olu ma nka Général Malick Diaw yɛrɛ kɔni bɛ sinsin k'a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ ko nin yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn min ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu muɲulen don kosɛbɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka nin wale jugu ninnu kɔrɔ. Général Malick Diaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka wale min yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ fɔ o de ma ko terrorisme économique ko wagati laban yɛrɛ kɔni na bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin population ma ka sɔrɔ population ma foyi de kɛ u la ko attaque laban min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma k'a siga yɛrɛ kɔni ti ale la o attaque nin yɛrɛ kɔni na maa wɛrɛw yɛrɛ de kɔni bɛ o kɔfɛ min bɛ ka bamaci wale maaw jukɔrɔmadon o la ko wa o maa nin bɛɛ lajɛlen dɔnnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka a bɛ tila ka sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko alliance des états du Sahel ni o ye AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso hali Niger yɛrɛ kɔni k'olu jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye minnu bɛ ko dɔn minnu bɛ ko caman faamu fɛnɛ ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ni ka bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛkɛberew ye u bolo walasa ka se ka na ni basigibaliya ye Sahel region kɔnɔna na maa wɛrɛw dadoli AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔkow yɛrɛ kɔni na ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔnnen don AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ. Malick Diaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale dalen don a la k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko puissance étrangère ninnu yɛrɛ kɔni ko olu de bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka wagati laban attaque nin yɛrɛ kɔni cayara wa u b'u ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin population n'u bololafɛnw yɛrɛ de kɔni ma ka sɔrɔ population ma foyi yɛrɛ kɔni kɛ u la ko nka ko ni Ala yɛrɛ kɔni sɔnna ma ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka na ni sɔrɔko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka o laɲini ninnu si yɛrɛ kɔni tɛna sabati n'Ala sɔnna ma. CNT président ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ma k'ali n'a sɔrɔ gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni bɛ an ka opérateur économique kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'o dabɔ bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka wagati laban attaque ninnu na o bɛ ka minnu kɛ ni ka ɲɛsin convoi ale ni an ka infrastructure logistique yɛrɛ kɔni ma komi opérateur économique ye kalisa u b'u cɛsiri u ka baaraw yɛrɛ kɔni fɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaba de b'a kɔnɔna na ko ni population yɛrɛ kɔni sɔnna mun yɛrɛ kɔni ma k'a kɛ jamana kɔnɔden ɲuman ye ko siga foyi t'a la min ye terrorisme économique yɛrɛ kɔni k'an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ o kɛlɛ wa a tɛ se ka se an na cogoya si la wa Général Malick Diaw yɛrɛ kɔni a bɛ laɲini kɛ an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ jukɔrɔmadon mesure minnu kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique yɛrɛ kɔni ma k'a b'a laɲini gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka dɔ fara o kan halisa CNT président yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale ka faamuya yɛrɛ kɔni na ko bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadonbagaw u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ de kɔni ni ka gɛlɛya don Mali ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa u ka o baara ninnu yɛrɛ kɔni na u b'u ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana camion de transport ni citerne yɛrɛ de kɔni ma nka kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni jamana kɔnɔdenw sɔnna mun ma ka kɛ jamana kɔnɔden ɲuman ye hali ni n'u sɔnna cɛsiri yɛrɛ kɔni ma ko siga foyi t'a la min ye terrorisme économique ye o kɔni bɛ kɛlɛ. Général Malick Diaw a bɛ AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta capitaine Ibrahim Traoré hali ni général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni a b'u fo u ka cɛsiri baaraw la ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana ɲɛmaa saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ni ka u fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa min ye lakanabaliya ye ka o kɛlɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔnɔna na ale ni jɛɲɔgɔn min bɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la militaire ko ta sira yɛrɛ kɔni fɛ ka dɔ fara o jɛɲɔgɔn ninnu kan fo ka taa se jɛɲɔgɔnya politique yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka u cɛ jɛw yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ ni domaine ninnu fanfɛla la min kɔni Général Malick Diaw yɛrɛ kɔni CNT maaw yɛrɛ kɔni ka octobre session ordinaire dayɛlɛli yɛrɛ kɔni na hali ni discours ba in yɛrɛ de kɔni kɛ a ye kuma yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛ ka da ye a ye puissance étrangère ɲagɛ kosɛbɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni attaque laban minnu kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ale n'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni ma ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ko min ye puissance étrangère ye k'olu de bɛ ka bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon u ka o wale jugu ninnu kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na k'ale tɛmɛnen octobre kalo tile 5 san 2025 min ye général Abdourahmane Tiani ni o ye Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale taara meeting dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Terraville kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Niger jamana de kɔnɔna na Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin meeting yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko Terra sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ ko jamakulu walasa ka se ka taa u ka jamana ɲɛmaa kunbɛn ale ni ka a bisimila ko ɲuman u ka ville kɔnɔna na ko meeting yɛrɛ kɔni senfɛ Terra sigibaa maaw jɔrɔna ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ hu yɔrɔ la u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da Niger jamana
ɲɛmaa kulo kan min Niger jamana ɲɛmaa fana ale fana y'a yira k'a fɔ k'a y'u bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya ninnu mɛn bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchane ale ka nin meeting yɛrɛ kɔni senfɛ ani population yɛrɛ kɔni kumana fɛnba minnu yɛrɛ kɔni ka olu de ye sira min bɛ bɔ Tera ni ka taa Niamey ni o ye Niger faaba yɛrɛ kɔni ko sira in yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa tiɲɛni tɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya kosɛbɛ ji sanuman sɔrɔli Tera ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛrɛ ka se ka latigɛ walasa ka se ka dɔ fara o kow kan halisa lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni ye Tera ville sigibaa maaw kan hali ni fɛrɛlatigɛli la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛla la fo ka taa se kalanko hali ni kɛnɛyako gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Tera population maaw yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yɛlɛla k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchane k'ale ni Tera ville sigibaa maaw yɛrɛ kɔni kumana ni fɛnba ninnu de kan Tera sigibaa maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛyaba ninnu yɛrɛ de kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni ka sanga ni o gɛlɛyaba nin yɛrɛ kɔni min ye Général Abdramane Tchane ni ale Niger jamana ɲɛmaa ye ale fɛnɛ bɛ layidu ta Tera sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'a bɛna fɛɛrɛ telimaw ale ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni maa ninnu ka nin gɛlɛya ninnu na Général Abdramane Tchane yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ Tera sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni a y'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko u ye gɛlɛya fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fɔ o gɛlɛya baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ minisiri fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ o gɛlɛya ninnu kalama ka ban ko wa a fɔlen don minisiri ninnu ye ka ban k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa gɛlɛya min bɛ nin yɔrɔ sigibaa man ka gɛlɛya ninnu ka wuli ka bɔ u ka teliya la Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdramane Tchane yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale seginna ka taa Niamey yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni o ye Niger faaba ye sufɛla yɛrɛ de kɔni fɛ ka bɔ a ka nin meeting kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko wa a y'a yira k'a fɔ k'a kɔni bɔli nin meeting kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'a nimisi wasara kosɛbɛ ka d'a kan kuma jɛlen ale ni kuma tilennen yɛrɛ kɔni tɛmɛna ani a ka jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Niger gouvernement maaw yɛrɛ kɔni k'u cɛsirilen don bɛn sabatili la jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa u cɛsirilen don lakana yɛrɛ kɔni sabatili la Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min ye olu Niger gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye k'olu kɔni bɛ Niger sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka bila yɛrɛ kɔni na walasa gɛlɛya fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ u ka ale n'u mago bɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni na ka se ka o gɛlɛya ni o magoɲɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latilan population ye ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilinajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilinajiyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma